Mo for Yoron Chama. Now before I get to go, I'm watching for Alako. Mo Chama Anwele Kabo Yoron Chama. We tamashiri ni anga bidugo kalana. Nele bisiga fo kabnai para damine. Alai kofleli minke anampi. Amadili kanu onke. Obajira ka fo ambe min fora jamana dewni hakli bala. Ogo ko ay naga ala wele di bisiga kope noya. Surtout ala ila di ama. Ako uduni astajib lakum. Ayni ala wele be awjabi. Adama dawni bisiga salia ala wele la. Sono sofleni. So ye fenye ala barka do femi ni corona kala ayo harfu bi corona na a harfu kelengele beni ameleke bi nyum fe me dave mi baye adai soyi me so kashka subhana hafizi hina yaltaqi rijal ko ala ye ne kɔlɔsi baga ye tumana min na ni cɛw bɛ ɲɔgɔn sina furu i m'a ye kɔrɔla b'a fɔ ko wala a jate dɔbɔ hali donc o dɔbɔ o ye so de naka ye sorankotigiw jiginna so kan an ka mobiliw force bi dɔn ni so ye 3 chevaux 17 chevaux 30 chevaux o chevaux o ye so barika de ye. Au-delà, ni kɛlɛcɛw b'a fɛ ka ɲɔgɔn ye an ka sɔrɔsiw an ka polisiw an ka gendarmew an ka gardiw an ka sapeurs an ka fanitigi bɛɛ ni bɛ wuli ka taa kɛlɛyɔrɔ la so ka se ka fɔ ala ye dɔrɔn subhana hafizi hina yaltaqi rijal. Ala ye ne kɔlɔsi baga ye tumana min na ni cɛw bɛ ɲɔgɔn bɛɛ kɛlɛ caman na sokɛtigi bɛ faga ka bɔ a ka so sanfɛ so lakolo bɛ sigi ka na so min bɛ sɔrɔ kɛlɛ la o ka dɔgɔ dɛ o ye kado ye ka di an ka sɔrɔsiw ma o ye dugawu jaabi dɔ ye o la an bɛ dugawu de kɛ mɛ sogo dɔw fɔra an ɲɛna. Ayiwa an kɔni tɛ faamaw kɛrɛfɛla sɔrɔ mɛ ne ka kuma foyi tɛ yen n bɛ min fɔ Mali kan sogokan na walima kumakan na k'a bɛ tɛmɛ tile 3 kan a ma deli ka kɛ an bɛ radio Liberté la don min na ni Falajɛ garabali mɛnɛna don min an y'a fɔ radio Liberté la a tile 3 a mɛnɛna attaque ba min kɛra kɔsan na ni dɔwɛrɛ ma k'a kɔ gendarmerie la yan an y'a fɔ n ka denmisɛn dɔ bɛ yen a tun bɛ to ka sɔrɔsiw ka jɛwuli marato in boli ka na n'a y'a boli ka na jɔ da la yan k'ale kɔnɔmɔgɔ bɛɛ bɛ siran a ko a ma ko cɛ kana to ka mobili boli ka na ne da la yan n ka kalanden don kabini a ma kɛ finitigi ye n y'a wele k'a fɔ n ko u k'u janto u yɛrɛ la n y'a saraka f'u ye u tulo b'a la parce que Konate n'i taara Kuluba sisan i bɛ taa sɔrɔ écran géant de bilalen don Kuluba dɔrɔn tɛ dɛ o ye kodɔnbaga bɛɛ ka yɔrɔ ye écran géant de bilalen don Faransi Amérique Londres Espagne k'a lajɛ min bɛ bɔ Konate da
ɲɛngoya tɛ dɛ k'a fɔ o bi Konate juguya la o tɛ dɛ Konate dusukun de bi jir'u la an y'a f'u ye k'u ka saraka bɔ a bɛnna misi bilikuru de ma an y'an to k'a ye ka weleli kɛ n ka denmisɛnninw bɛ yan ne ti fɛn dogow la a bɛ bɛn ni tura ye tura de mais ni tura gere bɔra a la turaya ma ɲɛ ten dɛ n k'u ka misi bilikuru saraka u y'a saraka a dɔw bɛɛ misi gere da n ko o t'a bali dɛ nka cɛ o cɛ kɔni bɛ don a ko la n m'a fɔ u ti tiɲɛni kɛ dɛ mais cɛ kelen ti bɔ a la attaque min kɛra senu an kɔrɔ an y'a f'u ye a saraka bɔ donc nin saraka in an ye baara min kɛ nin ye ne kɔni ye min dɔn nka saraka wɛrɛ fɔra nka an bɛ k'a kɛ cogo min na ni maliden bɛɛ y'a kɛ tan hali n juba ni gɛlɛya tɔ ti pan Mali kunna a b'a hakili t'o la an kɔni se wurudili ni jamana dɔw don maa o maa bi yan miliyo bi kɛ carton kɔnɔ ka d'aw bɛɛ ma mais Mali y'a dama jamana ye tuma dɔ la n'o yɛrɛ sɔnni donna na an ka dugawu ti jaabi bilen parce que an bɛ sɔn ka nata sɔnni fɛn na nka n kun bɛ min ɲini aw fɛ dugawu minɛna dɛ dugawu minɛna dɛ mais n bɛna fɛn dɔ ɲini aw fɛ an bɛɛ ye jamanaden ye dɔ ye sugungan dɔ fɔ n m'a fɔ i ka taa wari tɛ i ka so dɛ an minnu bɛ yan n'an ye dugawu kɛ jamana ye ala k'an kisi a ma hali ni jamana ma kisi an minnu bɛ yan kɔni an bɛ kisi a kana se k'aw la fiyewu bon ne kɔni ye min ye n y'a saraka bɔ o ye turabilen ye nka dɔ wɛrɛ nana sogon wɛrɛ fɔ n ti waritigi ye dɛ n ye garibu ye nka o bɛna sogonkan bila mikoro la sa bɛɛ bɛna mɛn bɛɛ ka dɔɔni dɔɔni bɔ i kun na an bɛna saraka bɔ yan dogola ko tɛ mɔgɔw ye min bɔ n'o ma dafa ne yɛrɛ bɛna dafa donc a bɛ n kɔnɔ ko n kelen ye jamana kanubaga ye ja dɔw y'a kanu a dɔw yɛrɛ ti yan ne avocats bɛ yen a bɛ sabali a b'u bila an bɛɛ k'a lamɛn technicien a saba kun joona Chinois de b'e bolo wa Chinois don wa n'o tɛ nin ti kɛ anw daw la dɛ cɛ i y'a ye min bɛ ne kun yan komi anw ta tɛ Chinois téléphone ye Tornado le dé con téléphone sur la ligne. Avec les collègues à il a joué une année. Il dit avec pour dans quelle année sur il a joué une année. Pas à qui m'a joué. C'est pas mon galfi. Quand il a le sur pour voir sur la vie ça. Chez lui beaucoup. On a fait il a joué une année. Ayiwa nin tigi tɛ yan dɛ nin bɛ yɔrɔ wɛrɛ la donc o la a kun ti dɔwɛrɛ k'a jira o la an bɛ ka min kɛ yan hali n'i danna bisimilahi rahmani rahimi siɲɛ kelen dɔrɔn ala b'i jaabi an b'a kɛ ka caya o de ka d'an ye sinon ne tɔgɔ ye Madu Konate jɔnni min n'i jɔ nin yɔrɔ la k'i bɛ ne wele Madu Konate fo siɲɛ 1000 i b'a fɔ siɲɛ kelen dɔrɔn b'i jaabi ala fana bi ten ne b'i ka wele lamɛn ni tulo min ye ala de y'a di ne ma bon mɔgɔ tɛ se ka ala wele o la i sigiyɔrɔnin kelen siɲɛ 1000 fɛn dɔ kama ko ala t'i jaabi ala t'i ɲɛngoya o mais dɔrɔn
ni bi wurudili kɛ dɔrɔn ni micro in filɛ a kɛ komi ni ala yɛrɛ yɛrɛ de i ɲɛ cura la fɔ ala n jaabi ala se de bi e a bɛ komi i ni ala bɛ kumana da ni da i bɛ ala wele ten wa i b'a bila i dusukun na ten ni cɛkɔrɔba a ko a bɛ san 80 ani dɔɔni de la min ye a ci an ma fana parce que diɲɛlatigɛ de don bɛɛ n'i ka faamu don i ma dɔnni ye a tigi ka numéro filɛ 76 38 29 85 min ye vocal in ci an ma a ci yan ni min y'a wele peut-être a bɛ se ka sɔgɔnkan tɔ walawala i ye a ye min kɔni fɔ an ye an ma siga o la k'a fɔ an bɛ ka min kɛ dugawu la k'a dugawu jaabira moro dɔ in don fanga tiwni fanga ka sangaba mishi ani mishi klima saraka mona jago kila to bana wuli kama no ko men nu saraka monu bi tu bana la yere de mo bi plan yo bana ko be woni yo ai o nu mona ni wai manu mi wele ta ko chumo ba kiti aya mɛ kɔni ni ye muso kumakan ye ko ka a fɔ faamaw ye bon ale y'o ye sugo la n'o tɛ ne ti faamaw fɔ ne b'a fɔ k'a fɔ malidenw ye faama caman bi so kɔnɔ ni kɛlɛ wulira o ti sɔrɔ dɛ a kana fɛn bɛɛ bila ko faamaw ko kɛlɛ dɔ bɛna wuli o tora bilenman kelen ani sangaba misi n ko a tigi ma n ko ne ye turabilen bɔ ka ban turabilen in san'a ni ka bi yɛrɛ muso in nana a tɔ ye sangaba misi ye a y'a bolo don aw kunna maliko don dɛ kɛlɛ nege ti maa si la a bɛ jalo wele sisan ko a ka na ni sangaba misi dɔ ye 76 910 10 39 79 10 10 39 k'a kana ni sangaba ye sisan mana an b'o faga ka sɔrɔ ka dugawu kɛ a ti bila ka faamaw kɔnɔ dɛ an bɛɛ ye faama ye y'a wele ko a kana n'a ye sisan min ye sogo in kɛ an balimamuso in a bi yan bɛ komi kunnafɛntɔ de don donc ale ye sogo in kɛ o la ko mankan dɔ bɛna wuli ko a saraka ye turabilenman ani sangaba misi a ko k'a fɔ faamaw ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ jamana na san'a ka se faamaw ma an kɔni n'a bɔ o kuma fi sabililayi kɛ joona marifa ci nege tɛ minnu na olu k'u seko kɛ min b'a fɛ kisɛ k'a nun fara a y'o to yen o de don marifa ci nege tɛ maa si la bilen joli de bɛ yen
saraka bi don adamaden ni masiba 70 de cɛ. Balaw n delila k'a fɔ aw ye ka tɛmɛ maa o maa bi saraka bɔ maa tɛ s'i la. Aw kana saraka bɔ yɛrɛ bɛɛ bila ko fɔ morikɛ k'a fɔ sagatigi saraka walima misi saraka. Ayi, n'i ye hɛrɛ dɔɔni sɔrɔ saraka bɔ. Min b'a bɔ ani min t'a bɔ kelen tɛ dɛ. N y'o fɔ ka tɛmɛ, muso dɔ kun bɛ yen, se t'a cɛ ye. A kun bɛ taa dɔgɔ ɲini, a bɛ dɔgɔ feere ka balo sa ka taa d'a cɛ ma. Ala y'a kɛ don dɔ a ye dɔgɔ feere k'a bɛna balo san waati min, geribu dɔ kɔngɔ b'a la. Ale ye tamaro den kelen san parce que o don y'a sɔrɔ a degunna kosɛbɛ. A ye tamaro den kelen san k'a b'a dun. Tamaro bilalen kɔfɛ a da, geribu dɔ nana fɔ a ye ko fi sabilila. A ye daji jɔsi ka bɔ tamaro la k'a di geribukɛ ma. Don wɛrɛ a nana a ye dɔgɔ feere, a ye balo san ka di cɛkɔrɔba ma. A nana don dɔ kungo kɔnɔ, a ye dɔgɔ ɲini ka fara ɲɔgɔn kan. A y'a ye dɔgɔ in ka dɔgɔ. A ye dɔgɔ jigi ka den foni ka bila dɔgɔ kɛrɛfɛ k'a bɛ dɔgɔ wɛrɛ ɲini ka fara dɔgɔ kan parce que a ye min sɔrɔ ka dɔgɔ. O kɛra min kɛ, suruku dɔ nana a den ta. A don ni muso kumana, suruku bi den dun, suruku bi ba dun. A y'a den ye suruku da kɔnɔ, a y'a bolo da kɔnɔ, a tɛ se ka kule. Ala ko Jibirila ma, i yɛlɛma i ka kɛ adamaden dɔ ye, i ka taa den in bɔsi suruku la sisan. Jibirila bolila ka taa den minɛ suruku la, ka sɔrɔ suruku daji bi den na, mais suruku ma se ka den sɔgɔ. Jibirila ye daji jɔsi ka bɔ den na n'o ye suruku daji ye, ka sɔrɔ ka den di a ba ma. Musokɔrɔba ko a ma ko e ye jɔn ye? A ko musokɔrɔba ma, a ko i ye tamaro min bɔ i da kɔnɔ ka daji jɔsi ka bɔ tamaro la k'a di waliden ma, ko ne de ye o ye. A ko don min na n'i ye tamaro bɔ i da, garibukɛ ko fi sabilila, i ye tamaro bɔ i da k'a di den ma. Se kun di geribu ye o don k'a bolo don i da kɔnɔ ka tamaro bɔ. Bi fana se kun di ye k'i bolo don suruku da k'i den bɔ a bolo. A ko kumana i y'o ɲuman min kɛ Ala ye kunu k'o de sarala nin ye. Mun bɛ kunnafoniw kɛ ka na a fɔ an ɲɛna, a ka d'an ye kosɛbɛ parce que anw yɛrɛ ka suguw man ca. Ni i tɛ sunɔgɔ ka caya, suguw ka dɔgɔ. Mais jamana kunkanko ka ye ka na fɔ an garibuw ye so kɔnɔ yan, Ala wele tɛ dɛsɛ fosi la. Donc o la ni Ala sɔnna, ni waati sera, yɔrɔ so kun ɲɛsilen bɛ yan. Sisan a ma kɔrɔn tew ta, ni dugawu kuma sera a b'a ɲɛsin kɔrɔ ma. So bi kuma de, n'an ko an bɛ don an mago bɛ min na o ti ɲɛ. Kuma sani misitigi ka na, an ka kɔnjone ni bisimilahi rahmani rahim an ka wuruti. Hali ni an sera ka 700 ani 80 ani 7, hali ni bɛɛ kelen kelen sera k'o kɛ, ni misi in nana, ni Ala sɔnna misi bi faga a bi saraka. N b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka jamana kisi n'a ye, Ala k'an bɛɛ kisi n'a ye, Ala ka jamana lafiya n'a ye. Sangaba misi kɔrɔ bi sangaba na. N'i taara turabudala fɛ, n'a ko ko sangaba saraka, ou bien kami saraka, ou bien warasaga saraka, o kɔrɔ ye ko ɲagamini dɔw bɛ yen, ɲɔgɔn faamubaliya ni dɔw ko a ka ɲi, dɔw ma ko a man ɲi. Sangaba saraka de b'o fɔ. Bon, donc hali ni mɔgɔ min ti wara bilen o min yɔrɔ la, i b'a dɔn jifilen kɔni tɛ yen. Furukufurukuninw bɛ yen,
karisa kaɲi karisa maɲi anw da y'a la dugawu de n'a feerekɛla taa yɔrɔ foyi tɛ anw bolo avion billet sɔngɔ bɛ dɔw bolo ka Mali bila nka n'a ɲagamina anw yɛrɛ bɛ jɔrɔ an ka jagata n'u gasoil la kuma tɛ bolili ma a kɛlɛ bɛ suda dɔrɔn dɔw bɛ avion ta taa yɔrɔ tɛ an minnu bolo an tɛ Ala wele kɛnɛkankow de don dugawu bɛ minɛ na dɛ a bɛ minɛ na yɛrɛ de n'i y'a ye hali bi Ala bɛ sogo da dɔw la ka n'an kunnafoni sisan aw nana sɔrɔ o banna an balimamuso dɔ de y'a ye sogo la ko mankan dɔ bɛna wuli ko ka turabilenman ani sangaba misi ko k'o saraka a nana sogo fɔ o y'a sɔrɔ ne ye turabilen da ka faga n ko sangaba sa o ma bɔ n kunna se dɛ maliden fɛn o fɛn bɛ yan aw yɛrɛ minnu nana a bɛ ka dɔ bɔ jamana bɛ kisi n'a ye de donc o ye u bolo fara ɲɔgɔn kan sisan misitigi bɛ nana ni misi ye Ala ka jamana kisi n'a ye Ala ka jamana tana n'a ye donc an bɛ Basumulatu Wurudi 787. Bismillahirrahmanirrahim. 787. Okay. Kasum. Wato wele kana.
Kasim. Ayiwa sisan an bɛna kumakan dɔ fɔ siɲɛ 41. a bɛɛ bi jɛ k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ siɲɛ 41 n'o bɔra yen ne ti ɲɛngo ye ne ti hasidi ye nasi dɔ bɛna d'aw ma mɔgɔ kana taa n'a ye so dɛ an dɛ a ti taa so dɛ minnu dalen bɛ minnu bɛ so n'u ma na an minnu bɛ yan o y'aw ta ye dɛ mais billahi talahi n'a ka di ye ni juru b'i la n'a ka di ye kana min yɛrɛ i bolo da a ji la dɔrɔn a fɔ dɔrɔn ko ala k'an ka juru sara nɔgɔya ni furu don dɔrɔn i bolo tusera dɔrɔn ko a fɔ ala ka furuko nɔgɔya ni faransi taga don c'est-à-dire a fɔ dɔrɔn maaw kana taa n'a ye so dɛ an ka bɛn a ka kabi san dɛ parce que mɔgɔ minnu nana barama min sigilen bɛ tasuma kan o kɔnɔfɛ ani min sigilen don tɛ kelen tɛ dɛ a ye pase minnu bɔ ka na telimani kɛn bɛ ka dɔw kɔja donc banabaatɔ minnu b'aw la haminako tɔ minnu b'aw la a ye sabali a ka nin danni yɔrɔ in na yan ni a ye sotaga don a la o man ɲi dɛ a ka kɛ yan an bɛ baya k'o de kan an bɛ n'o kan wa jabate e dɔn k'a fɔlɔ n yɛrɛ la fɔlɔ cɛ an bɛ minɛnba dɔ ɲini sinon nin t'a ɲɛ wala a ma ban ayi ala kana mɔgɔ se ma min ka sababu ti n bolo o ye n ta ye n bɛ jɔrɔ dɔrɔn de la ala kana maa si se ma min ka sababu ti n bolo ayi dɛ sisan a ti kɛ ten dɛ a ye tasaba dɔ ɲini ka na wala tasaba in ɲini ka na ni a bɛ komi mɛlɛkɛw jɔlen don an kunna i mana min fɔ dɔrɔn o de bɛ kɛ ayi hali dukɔnɔmɔgɔw minnu ma jigin a kana dɔ d'u ma o don dɛ ayi ni min jigira o ka na de pati gabuguda bɛ ala dɛ kuma tɔw fana ta bɛ gabugudaw la dɛ non mais hamina ko t'olu la a ye minɛnba dɔ ɲini sa ayiwa a ye minɛn dɔ ɲini an kɔni y'a mun ka ban donc an ni tɔw ma dɔ sɔrɔ bilen Kasim cɛ a ka ɲi ten a ka ɲi ten ayi kana a bila yan Kasim i bɛ nin ta Kasim ayi a bɛ continuer ni min ye o de filɛ siɲɛ 41 dɔrɔn i t'a fɔ foyi kama siɲɛ 41 ko ala t'o kɛ bon n'an seb'aw la yɛrɛ a kan tɛ ta nka kameramani dɔw bɛ ka direct mɔgɔw bɛ k'an filɛ nɔ faransiw ni amerikiw donc a y'a kan ta bisimilahi kɛfi arahamani shafi arahimi muafi nin ye bouton dɔ ye i ma nin mɛn fɔlɔ dɛ i b'a fɔ siɲɛ 41 an bɛɛ b'a fɔ i nɔfɛ ami
Aisha akana ta ai Muro iti don diga na nimba neno no ko kan nunga fam ngor no men ede anga don da kere fa umma ko ben na ay la ben sabati bismillah kafi الرحمن الشافي الرحيم معافي بسم الله كافي الرحمن شافي نبينا نكون كذا الرحيم معافي بسم الله شافي بسم الله كافي الرحمن شافي الرحيم معافي بسم الله كافي الرحمن الشافي الرحيم معافي بسم الله كافي الرحمن شافي الرحيم معافي بسم الله كافي الرحمن الشافي الرحيم معافي بسم الله كافي الرحمن الشافي